In Fashion Fee. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèles ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Limanaw an b'aw bisimila Joliba TV News ale jabarani sanfɛ an b'aw bisimila arajo Joliba sanfɛ bi araba min ye mai kalo tile 15 ye san 2024 a bɛ k'an filɛ ni waati na min ye Joliba TV News ani arajo Joliba sanfɛ walasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ limanaw min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye olu lakali waati de do ladala jɛmukan do min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma ni waati mana se ka ban nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw a jagoyalen bɛ anw kan an ka ye nin kɛnɛ kan gafe minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ an ka se ka olu walawala aw ye an ka todunkan in na n'o ye bamanankan ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na i mana kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kuma na an b'a fɔ aw danse limanaw gafew bɔra gafew minnu bɛ yan nɔ o bɛ tali kɛ l'indépendant Nouvel Horizon, le soir de Bamako, l'indicateur du renouveau, l'essor ani le pélican limanaw ni fasiri de sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakali sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kuma na an b'a fɔ aw danse aw bisimila an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indépendant fasiri de sɛbɛn in ayiwa a kuma na limanaw a y'a jira k'a fɔ ko waati limanaw waati bɛ ka yɛlɛma an bɛ k'an kunda min kan o ye samiyɛ ye limanaw ko samiyɛ waati ni waati kɔni fɔra ka ban o b'a jira k'a fɔ sanji ale na waati de sera cakɛda min bɛ waati jateminɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali météo ye ale kɔni ko a ye ganga gosi ka jira k'a fɔ ɲina ko sumaya bɛna da kosɛbɛ min ye samiyɛ waati wa sanji caman de makɔnɔnin bɛ n'o dun kɛra limanaw o dun kɔlɔlɔ tan tɛ Mali météo ko ji bɛna tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na wa ko banaw yɛrɛ bɛ tugu a la ko ni jateminɛ fana kɛra min ye sɛnɛw ye yanni sɛnɛw ka daminɛ ko tiɲɛni dɔw fana bɛ se ka kɛ sɛnɛ daminɛ waati ninnu na hali min ye adamadenw yɛrɛ bɛ se ka to a ko la ani baganw o bɛ min ko fɔ limanaw ye k'a fɔ jante yɛrɛ la de kɔrɔcogo ka ɲi Mali météo ye nin kuma min fɔ nin ye o ye k'a fɔ ko maa min y'a kuma fɔ o ye maa min n'ale bɛ u ka waati jateminɛna kunna n'o ye Cheikh Umaru Keita ye yɔrɔ a kɛra sigi dɔ de senfɛ Mali météo ka baaraw dayɛlɛli la ni ye jateminɛ kɛ agence nationale de météorologie Mali météo ko ni ye jateminɛ kɛ ɲina sanba min bɛna na n'a makɔnɔnin bɛ ani san min n'o ye san 1991 ani san 2020 n'o de bɛ sanga ko waatiw la min ye jisigi yɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan o yɔrɔw fara ji la kosɛbɛ wa ɲina fana ko jisigi yɔrɔ minnu bɛ n'o ye bassinw ye olu fana bɛna fa ji la kosɛbɛ jisigi yɔrɔ ninnu n'o fara ji la ji bɛ se ka walankata ka don yɔrɔ caman na dugubaw b'o la dugumisɛnninw b'o la hali sɛnɛkɛyɔrɔw fana bɛ o la ni nin kuma fɔra ka ban limanaw maaw kan k'u janto ni ji fana sigira limanaw a bɛ na ni banaw de ye bana minnu bɛ n'o bɛ se ka kɛ kɔnɔboli ye sumaya bana min fana bɛ n'u kama ko dengue kɔnɔboliw a n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ se ka kɛ hali sababu yɛrɛ ye min ye an ka foro kɔnɔnaw limanaw ka se ka gɛlɛya don olu la ani ka min bɛ jiboli siraw limanaw ka olu fa ji la o mana fa ka ban ji bɛ walankata ka taa yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ka ɲɛsin buna hadamadenw ka sigiyɔrɔw ma ani hali baganw Mali météo ko nin kibaruya minnu filɛ nin ye maaw kan k'u janto a la o b'a jira k'a fɔ ɲinan sɛnɛ n'a bɛ kɛ sanji bɛ caya kosɛbɛ wa a bɛ sɔn ka tiɲɛni don sɛnɛkɛlaw kun bagan maralaw fana hali buna hadamadenw yɛrɛ a bɛ sɔn ka tiɲɛni don o kunna limanaw Cheikh Umaru Keita ale ye chef de bureau assistant agro Mali météo ale de ka kuma ye nin ye Mali météo ka sigi min kɛra o don ko waati yɛlɛma kow kan ale de ye nin kuma fɔ o senfɛ limanaw n'an bɔra waati ko la min ye dialogue intermalien l'indépendant kumana a ko ka bi
a ko dialogue intermalien min kɛra n'a kuncɛra yɔrɔ laɲiniw kɛra fɛ malidenw fɛ a kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko bi maliden dɔw bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana kɔ kan l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka jɛrɛjɛkulu dɔ sigi sen kan fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛna kɛ sababu yɛrɛ jamana fanga bolofaraw ni jamanadenw de bɛna bila o kow ɲɛma o bolodalen bɛ ka bila mai kalo in tile 18 natɔ in na walasa l'indépendant ka kuma la ko minnu bɛ fɛ k'u kɔ da fanga la ka ngara da fanga la ayiwa a maaw bɛ ka caya n'i y'a lajɛ jamana kɔ kan a maaw bɛ ka caya yen kosɛbɛ o de la bataki min kɛra nin ye o de b'o seereya kosɛbɛ ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko min ye démocrate malien minnu sigilen bɛ Genève Suisse jamana kan ko mai kalo in tile 12 u ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigi sen ma u k'a ma ko appel à la mobilisation citoyenne o ye minnu ye welewele dakan bila ɲɔgɔn ma minnu ko k'olu ye démocratew ye k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan u ka bataki dɔ kɔnɔ kunungo yɛrɛ min yɛrɛ bɔlɔlɔw sanfɛ kosɛbɛ a yala k'a fɔ ko ninnu ka welewele dakan ye mun ye k'u bɛ wele bila malidenw ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan minnu sɔnna bɛɛ ya n'o ye démocratie ma ko dialogue intermalien min kɛra nin ye u ka jate la ko laɲini minnu bɔra kɔnɔna la ko laɲiniw tɛ minnu ye jamanadenw ka laɲiniw ye ko maaw ka kanabila a bɛ dansigi kɛ o la ko jagoya ko de don ka tindi jamanadenw kan ko u bɛna fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ kumaɲɔgɔnya dɔ u bɛn'o dayɛlɛ ko laɲini min bɔra dialogue intermalien kɔnɔna la k'u bɛna lajɛ politiki tɔn minnu bɛ yen ni olu ka baaraw sonsorola ni o kɛra sariya sɔsɔ ye wa fana ko jamana sariya sunba a y'o sɔsɔ ko a fɔra k'a fɔ furanjɛla fanga dɔ ka fara o kan k'a daminɛ san 2 ka taa san 5 la k'o ye olu ka jate la ko bɛna fɔ o ye jagoya fanga dɔ de daminɛtɔ ye ko colonel Asimi Goita fana a fɔra k'a fɔ ale k'i kanbɔ fanga nɔfɛ k'o fana ye sariya sɔsɔ ye min ye charte furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni gafeba min ye ale sariya kisɛ min bɛ yen n'o ye article 9 ye ko a bɛ sariya sɔsɔ kɛ ka ɲɛsin o sariya kisɛ in ma wa fana ko colonel minnu bɛ yen n'olu ye fanga minɛ ko olu ka dɔ faralen olu ka jalaw kan k'o fana ye sariya sɔsɔ ye ka ɲɛsin jamana charte ma n'i y'a lajɛ ni jɛrɛjɛkulu minnu filɛ n'u sigilen bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Genève Suisse jamana kan k'u bɛna jamanadenw wele minnu sɔnna bɛɛ y'a ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko o yɛrɛ ka bɔ a la k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ba dɔ wulikajɔba dɔ taama yɛrɛ a bɛ se ka k'o ye Bamako yan juin kalo o ye kalo kura ye o tile 28 san 2024 k'u bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka ko jagoya fanga min bɛ yen u yɛrɛ ka fɔ la dɛ ko ka o wuli ka bɔ yen nɔ u y'a jira k'a fɔ ko mai kalo in tile 18 kɔni k'u bɛna kumaɲɔgɔnya dɔ dayɛlɛ n'u k'a ma ko panel o kumaɲɔgɔnya in u bɛna lajɛ ka se ka minnu bɛ yen n'o bɛ se ka fara u kan ka se ka kuma bila olu ma i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan o k'u bɛna wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma ko u yɛrɛ ka jate la k'u bɛna kalata boloda kalata min n'o bɛ se ka kɛ wasaden kalata ye septembre kalo tile 29 san 2024 natɔ in na ka furanjɛla fanga dɔ sigi ka san 5 di o ma minnu bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛ dama bɛna sigi min kunna ko a baara bɛɛ kɔni bɛ labɛn jamana kɔ kan n'i ye jateminɛ kɛ u cɛla ko Adama Ture tɔgɔ dɔ o de y'a ɲɛmaa ye min sigilen bɛ Suisse o mana bɔ yen Amidou Mohamed ale ye kunnafonidila ye o fana b'a la ani magistrat kɔrɔ Cheikh Mohamed Sherif Kone indépendant yɛrɛ ale ɲininka ale ko tiɲɛ don ale bɛ ko in kɔnɔ wa sigikafɔ min bɛna dayɛlɛ a ko k'a bɛna ye a ko kɛnɛ kan Sauti Hayidara ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdan kura a kumana a ko nara limanaw narakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka sifinnakaw bɔra ka taama ko jiko de b'olu la olu mago bɛ hali ji min ta de la o tɛ ka sɔrɔ nara bi nara sifinnakaw ye taama min kɛ nin ye o laɲini kelen min b'u fɛ ko cakɛda min bɛ ji di malidenw ma n'o ye SOMAGEP SA ye k'u b'a ɲini SOMAGEP ɲɛmɔgɔ min bɛ nara a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen u ka nara yɛrɛ bila pewu sabu ko dɛsɛ bɛ ka ji di narakaw ma min ye Nouvelle Horizon ka fasiri la bi a ko a bɛ nin ko in bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan nin bɛ sen na nara mara la nin ko nin kɛn bɛ narakaw ka taabolo ye bi ji tɛ sɔrɔ limanaw ji tɛ sɔrɔ kabi avril kalo tɛmɛnen in na fo ka n'a bila nin mai kalo in na
awa ko jiko gɛlɛya min bɛ narakaw kan ji yɛrɛ hali min ta o de sen tɛ ka sɔrɔ narakaw fɛ yen o dun ko u ye taama min kɛ nin ye taama in kun wɛrɛ t'a la dɛ olu bɛ ji min ta dɔrɔn nɔfɛ yɔrɔ ni ji min ta yɛrɛ ma sɔrɔ kuma tɛna se baarakɛ ji ma ko o siratigɛ la sa u ye taama de kɛ ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ awa narakaw mago bɛ ji la ka ji sɔrɔ ji min ta o sababula u ma da o laɲini ma ko nara min bɛ SOMAGEP ɲɛmɔgɔya kunna narakaw fɛ yen k'u b'a ɲini a fɛ ale kɔni ka taa yɛrɛ de ka bɔ nara a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw sabu min ɲininaw fɛ baara la n'o de ye ka ji di narakaw ma u dɛsɛra k'o baara kɛ nara sifinnakaw ko olu ma fɛn wɛrɛ ɲini conseil local de la jeunesse de nara awa taama min kɛra nin ye awa ko jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ a kalama k'a fɔ gɛlɛya min b'u ka jiko la Nouvelle Horizon ka kuma don Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ limanaw ko député min bɛ yen n'o ye Abdou Aguzer Maïga ale de tununa Bamanciw y'a jaso ka taa n'a ye hali sisan a ma se ka ye Abdou Aguzer Maïga somɔgɔw a ka du olu de wulila bi k'u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a k'a lajɛ a k'i sen don ko in na ani premier ministre fo ka taa se Cherif Ousmane Madani Haidara o conseil islamique ɲɛmɔgɔ k'u k'a lajɛ u ka wuli k'u jɔ joona awa min ye Abdou Aguzer Maïga n'o ye député ye awa a tununa n'i y'a lajɛ a bɛ san 1 ni kalo 23 de la bi awa maire min filɛ n'o ye n k'a fɔ député min filɛ n'o ye Kucala député ye ko a tununa u taara minɛ de f'a ka misiri kɔnɔ o kɛra mai kalo tile 14 san 2020 ani n k'a fɔ Salango mai kalo la kana bila ɲina a ma se ka ye n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ denkɛ n'o ye Ousmane Maïga ye a n'a a kɛrɛfɛmaa dɔw olu ye welewele dakan bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a lajɛ hali finitigi ɲɛmɔgɔw fana min ye u baden ye n'o ye Abdou Aguzer Maïga n'a tununa Bamanciw y'a minɛ ka taa n'a ye hali sisan a ma se ka ye ko nin b'a ɲini diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u sen don ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ Cherif Ousmane Madani Haidara ani min ye jamanakuntigi premier ministre k'u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ olu somɔgɔw in na n'o ye Abdou Aguzer Maïga ye n'a tununa awa a bɛ san 1 ni kalo damadɔ la sisan a ma se ka ye n'i ye jateminɛ kɛ mai kalo tile 26 san 2023 awa kana bila an bɛ don min na i ko bi hali n'a sɔrɔla maa t'a dɔn a bɛ bolo min kan nka ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ani JINIM ko ja dɔ bɔra awa ja in a bɛ n'a fɔ Abdou Aguzer Maïga yera ja in kɔnɔna la a ye welewele dakan bila jamana ɲɛmɔgɔw ma awa ka se ka bɔ ninnu ka tɛgɛ kɔnɔ mahaya la an bɛ don min na i ko bi somɔgɔw de kɔni nana ka welewele dakan yɛrɛ bila walasa baden ale bɛ se ka ye cogo min na limanaw nin de ye kunnafoni ye ale Nouvelle Horizon kelen ka kunnafoni la limanaw cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko APDP APDP ale kɔni kamana gɔnnen bɛ waleya dɔ la bi kosɛbɛ a ye awa sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin pôle national de la cybercriminalité yɔrɔ o ye cakɛda ye min fana sigilen bɛ bi jamana kɔnɔna la min ye bɔlɔlɔ kana la kojugu minnu bɛ kɛ yen ka se ka olu kɛlɛ donc APDP ale fana sigilen bɛ buna hadamaden yɛrɛ ka lahalaya ka tiɲɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye autorité de protection des douanes à caractère personnel awa ni o bɛ tiɲɛ ale de sigilen bɛ k'o fana kɔlɔsi a ɲɛmɔgɔya bɛ professeur Mamadu Samasegu de bolo bi a ye bataki kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 13 ka ɲɛsin procureur de pôle contre la cybercriminalité ma k'a fɔ a ɲɛna awa ko a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mun na limanaw bɔlɔlɔ kana la bi maa dɔw de ka baara bɛnnen bɛ ka maaw feere ɲɔgɔn ma cogo di e ye cɛ ye nin ye muso ye ka olu feere ɲɔgɔn ma maaw ka hakɛ to dɛ limanaw kuma in ma nɔgɔn sabu ko n'i y'a lajɛ bi a ɲɔgɔn bɛ bɔlɔlɔ kana la kosɛbɛ awa ni a ko in a kɛmɛ ka sanga sɔrɔ bi cɛnimusoya maaw ka hakɛ to ka ale yanga ayiwa min ye bɔlɔlɔw sanfɛla la i b'a sɔrɔ dɔw de ka baara bɛnnen bɛ u ma u bɛ cɛ ta walima ka muso ta k'olu feere ɲɔgɔn ma walima k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na awa ni waleya min don filɛ limanaw ani an ka danbe tɛ taa nin bɛ Mali danbe tiɲɛ kosɛbɛ wala min ye awa autorité de protection des données à caractère personnel awa maaw ka lahalaya bɔlɔlɔ sanfɛ k'a kɔlɔsi
a ɲɛmɔgɔ Mamadu professeur Mamadu Samasegu a ye wele bila pôle national de lutte contre la cybercriminalité ma a k'i janto nin fana na bɔlɔlɔw sanfɛla la maa minnu bɛ nin baara in kɛ ka se ka lajɛ ka fɛɛrɛ tigɛ u la sabu u bɛ ka nin min kɛ nin jamana an ka code pénal loi numéro 2019-056 min taara septembre kalo n k'a fɔ décembre kalo tile 5 san 2021 hakili la o de don nka a bɛ n'a fɔ sɛbɛnnikɛla a ye dɔ fara chiffre kan nka n kɔni n bɛ ka min kalan o ye san 2021 walima san 2019 a bɛ a na k'o ye min bɛ bɔlɔlɔ kana la ayiwa kojugu kɛlɛ k'u k'a lajɛ u ka nin ko in fana kɛlɛ dɛ n'o tɛ nin bɛ ka dankari min kɛ an ka bunahadamadenya taabolo la bi ka gɛlɛn kosɛbɛ kunnafoni filɛ nin an ye nin min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw a kumana a ko min ye suma dɔ bɛ yen min suma bɛ ka wuli bi kosɛbɛ limanaw o ye an ka carte biométrique yɔrɔ ale ye bugunatigɛ sɛbɛn ye ale bɛ dilan nka limanaw ko yuruku min bɛ nin carte biométrique in dilanli la o de fanga bonyanen bɛ bi kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ yan ko réseau des associations maliennes de lutte contre la corruption et la délinquance financière bakurunba la u k'a ma ko RAMLCDF awa ale de ko a bɛ a ta da bɔgɔ jeninen kan ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ minisiri dɔw bɛ yen bi olu bɛ fanga kɔnɔ minisiri kɔrɔ dɔw fana bɛ yen a nana kɛ ko sɔmini kɛlen bɛ u la k'a fɔ awa bugunatigɛ sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye carte AMO carte ani carte biométrique min bɛ ka dilan sisan ko u sen bɛ a la nafolo caman bɛ yen o tunnen bɛ a ko la o de la réseau des associations maliennes de lutte contre la corruption et la délinquance financière awa ko procureur min bɛ pôle national économique et financier awa hali n'a sɔrɔ lettre cira ale ma n'a ma jaabi kɛ o kɔni wulila sisan ka taa a ko kelen da bɔgɔ jeninen kan awa min ye juge min n'ale ka kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye Paul min bɛ ayiwa yuruku kɛlɛ awa ka se ka taa ta da o tulo kan juge d'instruction min bɛ yen ka taa ta da o tulo kan awa ka yira k'a fɔ ko nin waati in na awa dossier in olu tun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko yuruku bɛ carte biométrique dilanli la yuruku bɛ awa AMO carte fana dilanli la a marché dira minnu ma sugubulon de ko don jamanaw ko ministre dɔw bɛ yen olu sen b'a la ministre kɔrɔ b'a la wa hali gouvernement min filɛ nin ye n'o ye transition gouvernement ye ko ministre dɔw bɛ yen awa olu fana tɔgɔ bɛ a ko la o de la ayiwa ni jɛkulu in n'o ye RAMLCDF ye ko a ye ta da bɔgɔ jeninen kan k'i yɛrɛ kɛ partie civile a ko la walasa awa dossier min filɛ n'a fɔra k'a fɔ sugubulon don nafolo caman u ka sɔmi la o tunnen bɛ a ko ka a ministriw ɲini k'u jɔ sariya ɲɛma jamanaw an ye nin fasiri an ye nin sɔrɔ fasiridi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko le soir de Bamako jamanaw Bamako wula halisa a kumana a ko nin ye kasara ye min kɛra ayiwa jikan kasara don kunun dɔ Ɔnsongo mara la ba min n'o ye fleuve Niger ye awa kunun dɔ ko ale ma to ji la fiyewu a jala k'a fɔ ko maa caman kɔni ni de tora a ko la ani minan caman o tiɲɛna a ko la wale in kɛra ba min n'o ye fleuve Niger a kɛra Gawo ko nin kunun min filɛ n'a a tun bɛ ka bɔ sugu dɔ la Gawo Bazi Guruma awa ko kari wulada yɛrɛ fɛ mɛkalo tile 13 awa yɔrɔ min bɛ n'o ye wiya ye o fanfɛlaw la ani Gawo bɛ kilomɛtiri 7 ɲɔgɔnna de cɛ awa jala k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla ayiwa maa minnu ni tora la o maa hakɛ ma dɔn nka ko limanaw a yala k'a fɔ maa caman kɔni maa bɛ se ka danganiya kan ko o de tora nin kurun dafiri in na min kɛra ayiwa nin yɔrɔ kofɔlen in na Ɔnsongo mara la ɲininiw kɔni bɛ sen na limanaw minnu ni tora la olu ka se ka ye minnu bɛ yen ni tɛgɛ sera ka kɛ olu la a ko la olu kɔni bɛ furakɛli la nin waati in na Ɔnsongo ale kɛnɛyasoba la tiɲɛ don limanaw yɔrɔ nin waati in na min ye jikan sanfɛla taama ye nin waati laban in na a ko gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ hakilila jiginna ko décembre kalo tile 14 ka taa bila tile 15 la san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 20 waati
awa ko Fleuve Sankarani n'o ye Sankarani min ba min n'o tɔgɔ dalen bɛ Sankarani na ayiwa Baya Buguni mara fanfɛlaw la ko yen fana a bɛ n'a fɔ kurun dɔ fana tora ye o ye hakililajigi ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na jamana min ye ba sanfɛla ye kuma bɛɛ i b'a mɛn de ko kurun tora ji la yen nɔ maa 9 o fana ni tora a la awa ni jateminɛ kɛ cɛkɔrɔba dɔ ka taa se muso 4 musomanin 1 ani denmisɛnnin fitinin 3 olu tora o senfɛ yan'o yɛrɛ cɛ kalo 1 ko o ɲɔgɔnna waleya dɔ fana kɛra Tombouctou kurun dɔ fana a fana tora ji la nin cogoya la Tingeregef o filɛ nin ye awa dire ale mara la a yira k'a fɔ yen fana limanaw ko kurun dɔ fana tora yen nɔ a jɛla k'a fɔ ko o kurun tun bɛ ka bɔ Tɔnka de ka taa Toya awa ko o fana kurun in tora ayiwa min ye ba la limanaw nin b'a yira k'a fɔ hali sisan kurun minnu bɛ taama ka bɔ suguw la walima dugu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a mɛn k'a fɔ kuma bɛɛ ni ɲɔgɔnna waleya de bɛ kɛ awa ji sanfɛla la an bɛ dugawu de kɛ minnu ni tora la Ala ka hinɛ u la an ye ni kunnafoni bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau a kumana awa l'indicateur ko dialogue intermalien min n'a a kun cɛra sigafɔ min kɛra jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya ka na ko laɲini dɔw kɛra a kɔnɔna la ko ka politiki tɔnw a hakɛ ka dɔ bɔ a la walima ka politiki tɔnw nafolo min bɛ diw ma ka caman bɔ o la walima k'a bɔ yɛrɛ pewu ko nka nin hakilila in bɛ ka awa maaw ɲi sigi ɲɔgɔn kan kosɛbɛ bi l'indicateur ka kuma la politiki tɔnw dɔ ka bɔ u ka hakɛ la walima nafolo min bɛ diw ma a ka tigɛ walima jamanadenw dɔw yɛrɛ ko ko dɔ ka bɔ a la hakilila min taara nin ye a ma diya politikimaaw ye nka awa minnu fana bɛ jateminɛ na ko la olu fana caman ko a bɛ se ka kɛ awa gɛlɛya ye politiki baara la an ka jamana kɔnɔ n'i y'a lajɛ comité de pilotage yɛrɛ yɔrɔ ale sɔnna a ma k'a fɔ jamana sariya sunba n'o ye constitution juillet 2023 ye ko ale sɔnna politiki tɔn ka caya n'o ye multipartisme ye jamana kɔnɔ n'o ye tiɲɛ ni dialogue intermalien sigira ko maaw ko ka dɔ bɔ politiki tɔnw la yɔrɔ o ye kuma fila ye minnu fana bɛ se ka ɲɔgɔn sɔsɔ dɛ indicateur y'a jira k'a fɔ ko Jérémy Kulubali ale ye comité jɛkulu min sigira ko ka dialogue intermalien labɛn ale b'a kɔnɔ ale ko nin bɛna kɛ sababu ye politiki tɔnw a hakilila min taara nin ye ko a tɛna fɔ ka politiki tɔnw k'u ka baara ban Mali la o tɛ n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ politiki tɔn ka ca a bɛ se politiki tɔn 300 ɲɔgɔnna de ma ko jɔnni de bɛ se k'i sigi ko politiki tɔn 300 a fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ dun ye fanga ɲinina de ye n'a fɔra k'a fɔ i ka fɛɛrɛw boloda n'o ye projet ye ka na jamana kɔnɔ projet politiki tɔn 300 projet 300 jamanadenw yɔrɔ o na caya u ma ko a kun de ye ka caman bɔ a la maaw ka se ka faamuya sɔrɔ politiki tɔnw ka baara la nka min ye maa min bɛ politiki baara ɲɛdɔn n'o ye politologue ye Balan Jakite ale ko politiki tɔnw ka caya Mali kɔnɔ yan ko a bɛ se ka na ni basigi n'i y'a kɛlɛ walima k'a fɔ politiki tɔnw u ka baara ka dɔ ka b'u hakɛ la ko a bɛ se ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔ politiki ko nasira la ko fɛɛrɛ yɛrɛ ye min ye o tɛ ka dɔ bɔ politiki tɔnw na o tɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye nka fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye k'a fɔ politiki tɔnw ye ayiwa aw farala ɲɔgɔn kan de k'a bɛ fanga ɲini n'a bilala aw farala ɲɔgɔn kan fana ko ka tɔnden minnu bɛ aw bolo n'o b'a ka tɔnw na a ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye jamana taabolo walima politiki yɛrɛ baara la Balan Jakite ko o de kan ka fɔ politiki tɔnw ye nka k'a fɔ de ka dɔ bɔ u la ko o tɛ fɛɛrɛ ye min ye Birahima Eli Diko ale yɛrɛ bɛ comité de pilotage in kɔnɔna la ale y'a jira k'a fɔ ko charte des partis politiques n'o ye politiki tɔn ye sariya min b'u ka koɲɛw ɲɛnabɔ ko ka yɔrɔ hakilila jiginna avril kalo tile 10 tɛmɛnen na gouvernement y'u ka baaraw sonsoro ni o kɛra kun wɛrɛ t'o la k'a jira k'a fɔ de politiki tɔnw u k'a lajɛ dialogue intermalien baara min na kɛ a ka kɛ basigi kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Birahima Eli Diko ale ko politiki tɔnw u ka lajɛ u ka baara a ma fɔ ko k'a bali dɛ nka u ka baara ka kɛ laɲini min n'o ye jamanadenw ka laɲini ye sabu n'i y'a mɛn politiki baara i t'a kɛ maa wɛrɛ de i b'a kɛ jamanadenw fana de ye o fana ye tiɲɛ jamanaw yɔrɔ ni dialogue intermalien y'o kuma fɔ laɲini wɛrɛ kɛra dialogue intermalien kelen in kɔnɔna la o ye jɔnya ye
limana ni waati na jɔnya min na an tɛ jɔnya tilela bilen ko k'a kɛlɛ ka bɔ yen pepewu ni a fɔra k'a fɔ a ka bɔ yen limana hali sisan a ko waleyaw dun bɛ senna Mali kɔnɔna la yan nɔ dialogue intermalien jɛkulu min tun bɛ yen ni u tun bɛ kuma bɛn ni tɛgɛdi ɲɔgɔn ni yafa kan o jɛkulu in kɔnɔ kuma kɛra ka ye kosɛbɛ a fɔra k'a fɔ ko min ye jɔnya ye Mali kɔnɔ yan ko k'a lajɛ ko k'a kɛlɛ hali n'a sɔrɔla adamadenya josariya lafasaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye nin kuma fɔ k'a bɔkɔrɔ dɔn nka hali sisan jamanaw jɔnya walew bɛ sen na dialogue intermalien min sigira o dongo n'a kun cɛra maaw sɔrɔla minnu ko jɔnya in ko k'a kɛlɛ ka bɔ jamana yɛrɛ de kɔnɔ n'o tɛ a bɛ ka adamadenya sigi gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ éducateur dun y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin ko in bɛ kɛlɛ jamanaw sariya minnu bɛ ta fo de ka lawaleya n'o ma lawaleya a ka gɛlɛn jɔnya in a ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ dɛ jateminɛkɛla dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a ko bɛ senna hali sisan n'i taara Kita mara ni Kayi maraw la a kɛn bɛ sababu ye maaw wulilen bɛ ka bɔ yen nɔ ka n'u sigi Kita walima Bamako yan u sirannen bɛ jɔnya ye sabu ko fo u ka dɔw bɛ yen nɔ olu de kɛn bɛ ka diyagoya maa dɔw kan ko f'u ka kɛ jɔn ye u ka sigidaw la o kɛn bɛ sababu ye dɔw yɛrɛ wulilen ka bɔ u ka sigidaw la jateminɛkɛla dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko jɔnya in n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛlɛ jamanaw fo sariya de ka ta ko la u ka lawaleya min ye Nɛgɛtin Jara ale ye directeur exécutif du centre d'assistance et de la promotion des droits humains ale ko k'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele u k'u janto nin ko in na sabu a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ limanaw kunnafoni filɛ indicateur du renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ yan'an ka bɔ a kɔnɔ a ko limanaw ko dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ yan fo jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to a la kosɛbɛ o ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ taji sɔngɔ tuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ dɔ bɔra taji sɔngɔ na ni taji sɔngɔ dɔ bɔra la nka limanaw i b'a sɔrɔ n'i bɛ passe walima n'i bɛ mobili ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ mobili boliw kɛ olu caman tɛ sɔn ka fɛn bɔ u ka passe sɔngɔ na e k'a lajɛ ko nin waati laban in na a fɔra k'a fɔ gasoil sɔngɔ n'i b'a ɲini bi dɔrɔmɛ 146 walima dɔrɔmɛ 150 o y'a cayalen litiri la dɔ bɔra taji sɔngɔ na ko nka limanaw n'i ye passe lajɛ bi n'i bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kayi a bɔra 2400 ka n'a kɛ 2800 n'i bɛ bɔ hali Bamakɔ ka taa Segu o kun ye dɔrɔmɛ 600 de o bɔr'o la k'o kɛ 1000 halisa o b'o la bi ko n'i bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa Gawo fana 7000 i b'o de di n'i bɔra yen Bamakɔ dugu kɔnɔna na yan nɔ min ye Yirimajɔ ka taa Arayida la yɔrɔ passe kun ye dɔrɔmɛ 40 de nka o fana kɛmɛ dɔrɔmɛ 100 bi a waati la gasoil sɔngɔ gɛlɛyara taji sɔngɔ gɛlɛyara nka limanaw kabi taji kɔni sɔngɔ gɛlɛyara n'u ye dɔ fara u ka passew kan nka hali sisan fɛn ma bɔ a la jamana ɲɛmɔgɔw fana kan ka lajɛ dɛ sabu jamanadenw fana tɔɔrɔlen bɛ nin ko in na bi kosɛbɛ kunnafoni filɛ l'indicateur du renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra yen fasiri sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko l'essor jamana ka fasiri don a kumana bamanciya wale kɛlɛli bi min ye jamana finitigiw ye olu kɔni b'u se la kosɛbɛ jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana limanaw bamanci kɔni ta tɔ kɛnbɛ siran de bi kosɛbɛ sabu ni min ma marifa bila i b'a sɔrɔ u bɛ n'u yɛrɛ di faamaw ma n'o ye forces armées maliennes ye ko nin waleya kɛra DIRPA yɛrɛ ka kunnafoni dɔ la ko siran kɔni yɛlɛmanen bɛ bi bamanciw ka fanfɛla la kosɛbɛ DIRPA ka kunnafoni na état major général des armées ko mɛkalo tile 12 tɛmɛnen ko kɛlɛkɛcɛ 2 n'o ye Ubele ni terroriste ɲɛma 2 an sɔngo mara kɔnɔna la olu kɔni siranna u ye marifa bila limanaw kan'u yɛrɛ di Mali finitigiw ma k'a fɔ ayiwa olu kɔni tɛ kɛlɛ kɛ bilen yɔrɔ bibi na maliden minnu kɛn bɛ ka marifa ta ka jamana kɛlɛ n'u sɔnna ka nin hakilila ta a na kɛ u yɛrɛ ma hɛrɛ ye sabu Mali finitigiw kɔni kalenkan don i mana kɛ bamanci ye jamana fan o fan fɛ Mali finitigiw tɛna i to ye dɛ limanaw an ka ndolatana min bɛ yen ni o ye Kamori Dunbiya ye ko a ye Mali sankɔrɔ ta dɛ limanaw ni jateminɛ kɛ Faransi ndolatan Ligue 1 française Kamori Dunbiya ko jɔnjɔn dɔ dira ale ma celu min na celu ɲɛna ka tɛmɛ celu bɛɛ lajɛlen kan Kamori Dunbiya de ye o jɔnjɔn sɔrɔ ko ndolatan min kɛra Kamori Dunbiya a sera ka celu 4 de kɛ miniti 26 kɔnɔna la ko Faransi Ligue 1 sen fɛ Kamori Dunbiya kɔni trophée dira ma n'o ye jɔnjɔn ye
k'a fɔ ale de ye celu kɛ celu min n'a a celu ɲɛna jamanaw ka tɛmɛ celu bɛɛ lajɛlen kan a ye Mali tɔgɔ ja dɛ jamanaw waati kɔni sera e ko an t'a bila yan l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o kuma na ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafew mana bɔ an n'o lakale aw ye ladiriya kɔnɔna la an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.